Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. N ka foli bɛ aw n'o ye Amari le guide machine kan the black mystery of match. Bi n bɛna recette dɔ di an b'a fɔ ko fayida balan balan kan. Yiri dɔ bɛ yen ko balan balan. Bamananw b'a fɔ ko balan balan. N bɛna dalilu dɔɔni d'a kan. I b'a bulu ni sumaya bɛ mɔgɔ min na sumaya i b'a bulu tigɛ a camanba k'a tobi k'a min. Kile 7 tɛ dafa ni sumaya ma ban. O kɔni o wulibali a bɛ sumaya furakɛ pewu balan balan a simple foyi t'a la ani foyi ti ɲagami. An bɛna bɔ yen a lili i b'o fana bɔ k'o susu k'o ja k'o susu k'o mugu bɔ i bɛ to k'a kɛ jikalan na o bɛ kɔnɔdimi nɔgɔya muso ka kɔnɔdimi sugu o sugu a bɛɛ a b'a nɔgɔya. A sabanan balan balan lili tuguni i b'a bɔ sisan k'a bila tile la k'a ja n'a jara i b'a susu k'a mugu bɔ n'a mugu bɔra i bɛ di k'a la di ko miyɛli tubabuw ko miyɛli i bɛ di k'a la ka to k'a dun o fana ye furudimi o bɛ furudimi yɛrɛ de i mɛnna a kan yɛrɛ a b'a nɔgɔya wala n fɛ ka dɔ de mun di balan balan kan o de ye nin ye a y'a bɔ ne ka a y'a ka Amari le guide machine kan n ka foli b'a n'o ye.